Maliens, assalamu alaikum. A balimakɛ do Cɔrɔnɔnjɛ ouverture média la. Me Malien bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn n kanubaw Malien sigimɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli bi bila aw ye. Ouverture média la yan. An sigilen do Maliens ka sababu kɛ kunnafoni ye jamana kɔnɔ kunnafoni minnu n'a bɛ jamana kɔnɔ. Jamanaden ɲumanw ka se ka olu fana dɛmɛ. Ko bɛ k'a bɛ Malien denw kan an kɔni sigilen do Maliens ka se ka bɔ ni o kunnafoniw ye. Mun b'a to ɲɛma ɲumanw Mali danbɛ maa minnu kɔ la bi Ala ye se kɛ maa minnu ye bi diɲɛ kɔnɔ olu fana ka se ka wuli ka jɔ sabati dɛmɛ sira la. Maliens a denkɛ ani a balimakɛ do Cɔrɔnɔnjɛ fulakɛ l'enfant de Ségou et du Fouta Toro n ka foli bi bila n kanuba bɛɛ ye. Bi ye mai kalo tile 12 san 2020 Maliens ko bi Mali kɔnɔ Mali kɔnɔna na ni waati na yɔrɔ caman bɛ minnu durulen do kosɛbɛ nka an tila ka segin tuguni ni kana masala olu kan tile tɔ kɔnɔna na bi mun bɛ Cɔrɔnɔ bolo video in a y'a partager a ye video in partager kosɛbɛ parce que ouverture média la an y'o de fɔ yan plateau dabɔ bɛ Maliens de kama jamanadenw maa si juguya t'an dusukunna yan sigilen do mun kama dɛmɛ yiriwa Mali kɔnɔ ani ka se ka taɲɛ ko sabati jamana kɔnɔ maa minnu bilalen do ni ka se ka hakɛ k'o kɔlɔsi n'o ye sariya baarakɛlaw ye ministère de la justice maaw avocats maa minnu bilalen do ka se ka droit de l'homme mɔgɔw ka se ka mɔgɔw ka hakɛ ɲini ka d'u ma Maliens bi émission a b'u concerné dɛ an balima dɔ sen b'a ma bi Maliens a b'a kalama k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen an ye an ba dɔ fana reçoit ni o ye Rokiya ye Rokiya ka dekun kɔnɔna na Maliens a ye fɛn caman fɔ a y'a yira k'a fɔ ale furulen a cɛ ma ko nana tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko mun bɛ k'a cɛ juguyara Rokiya y'a yamaruya k'a fɔ ale ti cɛ fɛ tuguni a bɛ fɛ furu ka sa a yɛrɛ donna a bɛɛ la k'a ɲɛfɔ aw ye Rokiya cɛ ye den minɛ Rokiya la ka tila k'a fɔ ko furu ti sa tuguni wa cɛ o cɛ bɛ yen ko n'o taara woro bɔ Rokiya nɔfɛ ka taa Rokiya furu ale bɛ se ka problème lase o ma sabula mariage gafe u b'u ni ɲɔgɔn cɛ Maliens o kelen Ala ka maa ɲumanw an b'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn maa caman y'an wele an bɛ brigade merci maaw fo Marie Jeanne a n'a ka maaw ka fara ONG ba belebeleba fɛn fɛn Mali kɔnɔ Mali kiribon fɛn fɛn bɛ ministère de la justice an b'u bɛɛ fɔ k'u wale ɲuman dɔn procureur ɲɛnamaw an ka foli bɛ se aw ma Ala ka aw dɛmɛ Rokiya a bɔlen yan a bɛ ka dɛmɛ sɔrɔ Maliens ko in bɛ sira ɲuman kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ba wɛrɛ sera a ma Maliens ale fana ka dekun m'a fɔ n k'ale Rokiya ta ye kelen dɛ nga dɔ b'a yɛrɛ la a yɛrɛ bɛna don Ala k'a walawala aw ye an bɛ jamanaden bɛɛ wele ouverture média kan an balakaw mɔgɔ bɛ yen ko dekun b'u la Mali kɔnɔ a ye message ci an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la an b'aw reçoit an b'aw lamɛn a bɛ kuma faamaw jamanadenw président de la république ministère de la justice maa minnu bilalen do ka se ka hakɛ musow ka hakɛ k'o kɔlɔsi ministère de la femme Maliens ka se ka u bɛɛ interpeller ka wuli ka jɔ sabati anw balaka minnu bɛ yen ko dekun b'u la furusow la dekun b'u la ko wɛrɛw la maa bɛ yen ko dekun b'i la anw bɛ bɛɛ reçoit plateau in kan u ka se k'u ka hakilata fɔ a la bi Maliens an kɛmɛ k'an ba mun reçoit ale tɔgɔ ko Mariam maa dɔ maa mun bɛ yen ko Malien do ale fana Maliens a ye ko de sɔrɔ a bɛna don Ala k'a fɔ aw ye nka n b'a kun tigɛ aw ye dɔɔni a ye video in a y'a partager sariya baarakɛlaw k'a ye ONG ba minnu sigin bɛ musow ka hakɛ ɲinini kama u ka se k'a ye a sera an ma ani kasi de donna an kan ani kule donna an kan ani hami donna an kan kuma mun b'a da kɔnɔ kuma ba do sabula a y'a yira k'a fɔ ale ni a furucɛ kɛlen ye ka ɲɔgɔn dɔn Maliens ni Ala ye den damadɔ sabati u ni ɲɔgɔn cɛ Ala kɛlen ka cɛ ka kalifa minɛ a la cɛ somaw u ye muso ta ni ka se k'a fili kɛnɛmana na k'a kɛ i b'a fɔ ko bagan k'a kiru kɛnɛma a bɔlen ani bicɛ den dubi ani cɛ in jɛ ko mun tɛmɛna ni dekun mun b'a kan ale yɛrɛ kɔni a t'a dɔn a b'a kɛ cogo jumɛn sabula a kɔnɔna fililen do kuma bɛna da yɛrɛ ma a bɛ don a ɲɛɲɛ na mugu bɛɛ la k'a bɛɛ fɔ aw ye Mariam salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh somɔgɔw bɛ di i b'i kan kɔrɔta kosɛbɛ
ni bi kuma e bi kan korota malion ki kuma kamé donc foli kan jumɛn b'i bolo fɔlɔ foli jumɛn bolo ka ɲɛsin jamanadenw ma foli min ne bolo n bɛ malien bɛɛ lajɛlen fo min bɛ yan min bɛ tunga fɛ n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ya rabbi ala min ye masa ye a ka jisuma k'a fura ye amina ya rabbi ala k'an bɛɛ bɛɛ kelen ma ala k'an ka laɲiniw sabati amina ya rabbi ala k'an hamiw nɔgɔya sunkalo timi ala k'a dan ni silamɛ den bɛɛ lajɛlen ma amina ya rabbi d'accord merci donc an ye Mariam an y'a ɲɛda dogo i b'a fɔ Rukiya ta kɛra cogo min na ka sababu kɛ a ka image ye c'est très important parce que bi ka di nka sini bɛ se ka kɛ cogo min na maa t'o dɔn wa denw b'a bolo o hokumu de kɔnɔ an ye tɔgɔ changer ka tila ka image fana changer a ɲɛda kana yira maaw la nka téléphone numéro bɛna bila n'a yɛrɛ bɔra a ka ko la ka ɲɛfɔ aw ye a bɛna faamuyali caman sɔrɔ a la Mariam maintenant jamanadenw tulo b'i la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ɔ i ko de tɛmɛna i furu cɛ ni ala y'ale ka kalifa minɛ a n'a sɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ san damadɔ bɔ i bɛ wuli ka jɔ la i ka se k'i ka hakɛ sɔrɔ i ni denw mais fo bi i dɛsɛlen don ka hakɛ sɔrɔ i dun bɛ degun na sugu bɛɛ la i bɛ se ka don a la ka ɲɛfɔ ne ni jamanadenw ye wa an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la wa i b'i kan kɔrɔta kosɛbɛ n ka foli b'i yɛrɛ ye belebeleba b'i ye parce que tiɲɛ de ka di ala ye ne t'i dɔn ne dɔgɔmuso de ye i ka émission mɛn a y'a ye n bɛ gɛlɛya kɔnɔ a ko n ma a karisa n ye émission dɔ lajɛ a ka di n ye situation min b'i dala san hakɛ in na i ka sa u ma n'u bɛ se ka dɛmɛ min k'i ye u k'o dɛmɛ k'i ye sanu tɛ n bolo ka di Thierno ma wari tɛ n bolo ka d'a ma ne yɛrɛ kɔni sera Thierno ma yan a ka hinɛ ne la ala kama kira kama ka ne ni mɔgɔbaw ɲɛ yira ɲɔgɔn na mun bɛ se ka ne ni n ka yatimɛden ninnu dɛmɛ ala kama kira kama ne bɛ gɛlɛya min kɔnɔ k'an bɔ a kɔnɔna na o de ye n si ma yan nɔ problème t'a la ko in kɛra cogo jumɛn don a la k'a ɲɛfɔ depuis i ni cɛ ye ɲɔgɔn dɔn fo kana bila bi la ni cɛ in ye ɲɔgɔn dɔn kanuma don n'a cɛ tile kelen cɛ in ye n dɔn a ye n furu suna ni farida de la cɛ in yɛrɛ tun ye banki baarakɛla ye a ye n furu a taara ni ye Sikaso mara la 3e région a taara ni ye Sikaso sisan n kun y'a muso filanan de ye a ye muso fɔlɔ min furu ala ma gasi ko ye denko fan fɛ a nana ne ta filanan na ala ye ne sɔn denw na n ye den cɛman sɔrɔ a ye n ye musoman sɔrɔ a ye an tora o kɔnɔna na cɛ in ka baasi ma se ma fo ka taa s'a saya ma a m'an tɔɔrɔ a ma ɲani mais a salen kɔfɛ n ye ɲaniw sɔrɔ jana a bɛ sa fana a nana commencer ka crise dɔw daminɛ crise 2 gɛlɛman kɛra a la crise fɔlɔ kɛra a wulila filanan na a ye sun don a tilala sun don na a ye sun tigɛ parce que alamisa ni tɛnɛ a bɛ sun a ye alamisa sun tigɛ a donna ɲɛgɛn na dɔrɔn a sarila ka bin min kɛ u y'a cɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la a sera clinique la a ɲɛ yɛlɛla a y'a sɔrɔ ne tɛ yen mais n kɔrɔmuso de bɛ yen a ko la sisan k'u ka papier d'ale ma ko parce que ale ɲɛ bɛ ni crise in na nin bɛ k'ale sɔrɔ position mun na a man d'ale ye nin laban tɛ kɛ ɲuman ye a ko ten tɔ o kɛlen sisan a ye papier sɛbɛn k'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen min garisigɛ ye min ye a y'a bɛɛ fɔ a denw ka hakɛ ye min ye min kan ka d'a denw parce que a sɔmina k'a ye ale bɛ ka bana mun kɛ a bɛ ka crise mun kɛ ka bɔ ka bin a ko ale ma da n'a bɛna bɔ nin bana in na donc a ye papier dɔ ta ka tɛgɛ nɔ bila u la ko n'a sara ko docteur in ka kɛ seere ye ko ka taa d'ale somɔgɔw ma o docteur in bɛ balo la docteur in bɛ balo la i kan kɔrɔta ale bi ka ɲɛ docteur in bɛ balo la docteur in yɛrɛ papier b'a bolo a y'a copie camanba kɛ k'a bila ala nana kɛ a nana fɔ k'an ka na furakɛli lajɛ Bamakɔ an nana Bamakɔkaw y'a lajɛ u ko fatigue de b'a la k'a sɛgɛnnen don k'a tɛ reposer k'a ka reposer donc o bɛɛ la bana e de n'a nana ɲɔgɔn fɛ Bamakɔ yan a ko ne de ka d'a kan parce que aw bɔra Sikaso kana o y'a sɔrɔ bana juguyara donc aw nana furakɛli la Bamakɔ très bien tɛmɛ n'a ye o la parce que ne ye dɔgɔtɔrɔ ye o de la ko ne ka d'a kan komi ne b'a ɲɛw dɔn an ka taga ɲɔgɔn fɛ an nana ɲɔgɔn fɛ Bamakɔ yan Bamakɔkaw y'a lajɛ olu ko a ma ko stress de b'a la ani a tɛ lafiya k'a ka lajɛ k'a reposer a nana fɔ ne ma ko hali bi ale ma lafiya an filɛ yɔrɔ min na sisan nɔ an k'a lajɛ a ka taa Tunisie a bɛ taa lajɛ min b'ale ni kunna bon papier ko ninnu gɛlɛyara a nana tila k'a fɔ ne ma k'a bɛ niveau min na nin ye sisan kɔni ale b'a ɲini ne fɛ ne ka n labɛn an ka taga Dakar an ka taa lajɛ min b'ale la ala y'a kɛ an taara Dakar an sera Dakar dimanche
donc aw taara Dakar parce que aw kun kan ka taa Tunisie ka taa furakɛli kɛ yen bon papier ko sumayara donc ale ko bana in bɛ cogo min na aw ka taa Sénégal ka surun comme olu ka furakɛliw fana ka ɲi a ka taa a lajɛ très bien tɛmɛ n'a ye. a kɛra ten an taar'o la an sera Dakar dimanche lundi an ye analysew daminɛ ala y'a kɛ mercredi analysew jaabi bɔra analysew nana yira ko tumeur cérébrale de b'a la. tumeur cérébrale awɔ ko o ye min ye o ye sumuni de ye a bɛ kunkoloso kɔnɔna na ko kuru 5 de b'a kunkolo kɔnɔ. kuru 5 awɔ ko de tun bɛ kunkolo la. ko 2 bɛ ten na ko 2 bɛ tɔn na ko 1 bɛ kɛrɛ la ko bon a bɛ stade min na fana a bɛ a dɛsɛ yɔrɔ yɛrɛ de la sisan kɔni olu kɔni bɛ calmants de k'a la min bɛ dimi da ko sinon ko fura t'a la tuguni an kɔni bɛ sigi sa fo ala mana don min yira an na o kɛra araba u y'an hospitaliser Dakar dɔgɔtɔrɔsoba dɔ la an dara yen nɔ araba alamisa ne y'a f'a ma juma a wulila n ko karisa n k'an ka seli. donc e n'a fila dɔrɔn de tun bɛ yen. ne n'a fila de tun bɛ yen a n'a dɔgɔkɛ. a n'a dɔgɔkɛ. mais dɔgɔkɛ tun bɛ an jatigila la. d'accord dɔgɔkɛ b'an jatigila la sisan ne ko a ma n ko juma sera n k'a ka wuli n ka seliji d'a ma an ka juma seli. n ye seliji d'a ma an ye juma seli an tilala juma seli la sisan a dara ne ko karisa mun b'i la ko karisa ne man kɛnɛ bana nin bɛ na ne bɛ sa mais e de jɔrɔ bɛ ne la ne ko karisa yan'a ka sa jara ka sa juma n ko e bɛ ne jɔrɔ minɛ mun na a ko i jɔrɔ bɛ na parce que n denw b'i bolo den ninnu ka di n ye tɔɔrɔ ma mais n b'a dɔn e de ye denw d'a ma ni n sara i bɛna tɔɔrɔ ne ko ko karisa ne ti tɔɔrɔ n ko ka ala to sanfɛ a ko wallahi i bi tɔɔrɔ ne ka kuma ka laban de don i bi tɔɔrɔ parce que ne ɲɛ bɛ ko taabolo la cogoya min na min bɛ yen ne de b'a dɔn i bɛna tɔɔrɔ a yɛrɛ ko ten yan'a ka fatu a yɛrɛ ko ten tɔ jan'a bɛ fatu d'accord an tor'o la lakansara nana se ne ko a ma wuli an ka lakansara seli a wulila an ye lakansara seli o kɛra juma seli de bannen a ye nin fɔ d'accord lakansara selilen sisan ne ko a ma karisa sisan kɔni lakansara selila a ko ne ma lakansara selila mais ne bɛna taa sisan k'i to a y'o fɔ a dalen ni ala de b'a f'i ɲɛna ne ko ka taa ka ne to a y'a kun kɔrɔta a ye ne filɛ a ɲɛji bɔra o kɛra ɲɛ tugunnen ye Allahu akbar Cerno k'a ta o don de la ka n'a bila bi la Cerno ne ni lafiya banna cogo di ne ni lafiya banna k'a kɛ cɛ yɛrɛ ni binna yɔrɔ min na cɛ somɔgɔw ko ka ne bɔ cɛ kɔrɔ ko ka ne bila ka na n kana Bamakɔ ka kari ta ka taa Sikaso ko cɛ dɔgɔnin bɛ su ko tɔw bɛ ɲɛnabɔ Dakar ye ne ko ko ne bɛ to n cɛ kɔrɔ ne de nana n'a ɲɛnama ye a su fana bɛ d'a ka fa fa ka da la n b'a bila ye parce que cɛ in kɛra ladiri ye ne ma a kɛra hɔrɔn ye ne ma a ma ɲɛji ye ɲɛ la a somɔgɔw ko k'e ka bɔ a kɛrɛfɛ u yɛrɛ bɛ na ni su ye e ko k'o tɛ se ka kɛ parce que e de n'a ɲɛnama taara donc ni décès kɛra obligatoirement e de kan ka da su kan ka na n'a ye Sikaso n tor'o la n ye banque directeur wele a tun bɛ min ka mara kɔnɔna na Sikaso a tun bɛ baara kɛ banque mun na banque min na Sikaso mara la min tun b'o ɲɛmɔgɔya la n y'o wele n ko karisa ala ye ne cɛ ka kalifa minɛ a la sisan n ko ne bɛ n'a kɛ cogo di a ko ma karisa n bɛ min f'i ɲɛna taga i k'a ko bɛ ɲɛɲini n'a kɛra fɛn o fɛn ye tɛnɛ sɔgɔma i kan wele n bɛ wari ci ma i kana ni cɛ in su ye ne wulila n taara ɲɛɲini a bɛnna fo 3 ni kɔ an transportw n'a ka kolisaraw n'a ka cercueilw n'a ka fɛn bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ n den labanni bɛ n sin na a ma san 2 sɔrɔ n dara cɛ in kan tarata don an wulila Dakar 9h avion na a wulila 9h avion na Dakar an wulila 9h avion na ka don yan ka bɛn 11h30 ma an dara su kan an taara Sikaso janaja kɛra o don kelen janaja kɛra don min na o dugusɛjɛ filanan donc aw selen Sikaso janaja kɛra don min na o dugusɛjɛ filanan a somɔgɔw ye n nasigi ko cɛ ka papier mun bɛ n ka bolo kan ko n ka bɔ n'u ye n ko cɛ ka papier tɛ ne ka bolo kan ne ti papier ko kalama o y'a sɔrɔ acte de décès ni fɛn mun dira ne ma a yɛrɛ y'a ka mobile carte grise di ne ma n y'a bɛɛ bila n ka minɛnw cɛ la n'a dɔgɔkɛ min taara n kɔrɔmuso de kun sigilen bɛ n ka da la n sigilen bɛ n sinamuso ka so kɔnɔ furuja la
a taara se n kɔrɔmuso ma o ma kalan k'ale ka minɛnw bɛ ne ka minɛnw cɛ la k'o ka minɛnw bɔ ko ka d'a ma o fana ma fɛn fɔ ne ɲɛna o donna ka dayɛlɛ a donna kɔrɔkɛ ka papiye fɛn fɛn bɛ ne ka minɛnw na a y'a bɛɛ ta ka taga n'a ye a ma fɛn fɔ ne ɲɛna ne de mago nana jɔ papiye la n ko n bɛna ta n kɔrɔmuso ko n ma ko i nimɔgɔkɛ nana papiyew bɛɛ cɛ ka taa n'a ye cɛrinɔ n donna a kan n ko karisa n bɛ se ka papiye sɔrɔ wa a ko n ma ko papiye t'ale ka bolo kan ko papiye b'ale kɔrɔw bolo an tora ten an ye furuja kɛ ka furuja ban n bɔlen furuja la sisan n taara s'u ma furuja ye min ye tile 40 kalo 4 ni tile 10 kalo 4 ni tile 10 kalo 4 ni tile 10 n taara s'u ma n ko kalo 4 ni tile 10 dafara ne bɛ fɛ ka na bɔ n somɔgɔw la Bamakɔ mais n sigi furadama ni sisan cɛ ne hakili la furuja kɔnɔna de la papiye ko bɛ ɲɛnabɔ ko komi papiye ko tɛ ka ɲɛnabɔ a bɛ togoya jumɛn na u ko n ma ko n ka n sen bɔ papiye ko la k'olu yɛrɛ b'a bɛɛ ɲɛnabɔ ne ko n ko ali jugement d'hérédité n k'aw b'o ɲɛnabɔ k'u b'a bɛɛ ɲɛnabɔ ko n ka n sen b'o la ne ye n ka denmisɛnninw ta n nana tile 15 kɛ n faso la ka segin ka taa sigi cɛrinɔ fo kalo 2 ta tɛ bɔ sisi tɛ bɔ n tora o sigi la a kɔrɔmuso fa kelen ba kelen a nana fɔ ɲɛna n bɛ mun ɲini u ka so k'i bɛ mun ɲini u ka so wa ko n bɛ mun ɲini u ka so ko n cɛ de tun bɛ n fɛ k'olu tɛ ne fɛ ko n ka taa ka b'u ka so cogo di munna o cogo b'ale de kɔnɔ ne tɛ cogo dɔn o la a kɔni ko n ma ko n ka taa ka b'u ka so ko n cɛ de tun bɛ n fɛ k'olu tɛ ne fɛ ne fana ye n ka yatimɛden ninnu ta n nana Bamakɔ ka n'a bila bi la n ye n sen don n cɛ ka papiye ko la ka n bolo don a la cɛrinɔ f'an filɛ yɔrɔ min na ne ni yatimɛden ninnu bɛ bi ka di sini man di la ma ɲɛ sɔrɔ fosi la n mana don yɔrɔ o yɔrɔ u b'a fɔ n ma ko n ka taa ni papiyew ye ni n taara ni papiyew ye ja n cɛ kɔrɔmuso cɛ u ye papiye bɛɛ cɛ ka taa do de ma ale yɛrɛ ye mɔgɔ dɔɔninba ye Sikaso u ye papiye bɛɛ cɛ ka taa d'ale ma a ye papiye dɔ di yan papiye nin ma légaliser n'o ye n cɛ ka acte de décès ye ni mɔgɔ o mɔgɔ ye dɛmɛ ta k'a bɛ n sɛgɛrɛ n'o ko na n'i cɛ ka acte de décès ye ni n taara n'a ye u b'a fɔ k'a ma légaliser n y'a wele n sera a ma n ko karisa e papiye min di ne ma papiye nin ma légaliser n ko ne mago bɛ légaliser len na mɔgɔ bɛ ka dɛmɛ ta k'an sɛgɛrɛ n m'a dɔn n b'a kɛ cogoya min na a ko n ma papiye min bɛ ne bolo o bɛ fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ a yɛrɛ terikɛ dɔ ye juge ye Bamakɔ yan u nana ni ne sinamuso ye ka seerew d'a kan ka den kura dilan k'a di ne sinamuso ma den kura cogo di ta parce que den kura ye mun ye ne sinamuso ma den sɔrɔ n cɛ kɔrɔmuso a sigilen bɛ Américain dugu la o ka lagarenin u y'o ka papiye dilan n'o ye acte de naissance ye k'o di ne cɛ tɔgɔ ni n sinamuso tɔgɔ ko la k'o y'o den ye donc ka fɛn ninnu caman bila u ka disposition kan fɛn bɛɛ ko sisan kɔni o tɔgɔ donna an ka papiye la ni tiɲɛw bɛ tila o sen b'a la n y'a ye don min na n dabali banna mais n yɛrɛ ko nin tɛ fosi ye min y'a ɲini o taara kuma tɛ ne ma ne bɛ min ɲini dɔrɔn n ka denmisɛnninw ka sariya ye min ye hakɛ ye min ye n ka denmisɛnninw ka hakɛ sɔrɔ parce que doni min bɛ n kan a ka girin ma mais i yɛrɛ tun tɛ baara la wa i nana Bamakɔ i ma baara sɔrɔ n nana Bamakɔ n ye baara ɲini n ye baara sɔrɔ n ye baara sɔrɔ clinique dɔ la n ye n ka situation bɛɛ ɲɛfɔ clinique tigi ɲɛna n bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a ye n ta a bɛ n sara kalo la 8,000 8,000 n b'a ta cogoya min na cɛrinɔ hali n tɛ don n'a ye n si so da fɛ n bɛ taa n'a ye école la n bɛ taa di n ka denmisɛnninw ka école sara la ne n'o tor'o la o de fana nana kanu ta k'an sɛgɛrɛ ka kanu ta k'i sɛgɛrɛ n ko a ma karisa ne nakun tɛ kanu ye ne yatimɛdenw de bɛ ne bolo ne b'u dabalo de ɲinina jɛya kɔnɔna na a ko n ma k'o t'a la a bɛ kanu ta k'an sɛgɛrɛ a bɛ kumakolonw fɔ n ma n fana dusukolo ma se k'a kun don dɔ a ye kuma dɔ fɔ n ma a ma bɛn n ma n ye n ka saki ta n ye n kɔsi n taara a ko mɔgɔw ma ko n bɛ segin ka na parce que n bɛ situation min kɔnɔ n bɛ segin ka na ale ma fo bi an filɛ yɔrɔ min na n jɛra baara in kɔ ka Ala ta ka kira ta
k'an sigi ni denw ye ni min ye sɔn don min na o de ye n garisɛgɛ ye ni denw bɛ balo o cogo la. donc baara tiɲɛna ta parce que cɛ ye nin kɛ ka ɲɛsin ma n b'i sara 8,000 i ye problème sɔrɔ nin cogo la donc ale b'a dɔn e bɛ situation mun na a ma furu ta ka ɲɛsin ma fo kanu donc e ban'o kanu de ma ko k'a kɛ furu ye ale fana filɛ k'a fɔ sisan a bɛ to k'i dɔgɔya mɔgɔw sigilen ɲɛna donc o de digir'i la i tagara maintenant i cɛ somɔgɔw munna hali bi ko in kɛlen ni sisan cɛ a ka ca ni san damadɔ ye i ye wulikajɔ joli sabati a la munna u bannen don hali bi ka acte de décès d'i ma pour que denw fana ka laɲini mun ye parce que olu fa de ti e cɛ ye wa o de ye ne cɛ ye den wɛrɛ bɛ e cɛ bolo ni olu tɛ wa den wɛrɛ fosi t'a bolo n y'o de sɔrɔ a ye mais munna olu bannen don ka e denw ka hakɛ di u ma pourquoi munna Cerno o b'u ni Ala de cɛ ne t'o dɔn ni ne b'o dɔn ne tɛ se yan n sera yan n m'a ɲɛdɔn de la parce que n ye wulikajɔ caman kɛ n sera ali tribunaliw la n taara n ka kibaruyaw ɲɛfu ɲɛna olu bɛɛ ko ko n ka na ni papier de acte de décès in de ye n taara n'o kelen de ye u ye min di yan o bɛɛ ko n ma k'a ma légaliser ko dɛmɛyɔrɔ tɛ n na sisan n ka taa n'u ka sigi an ka kuma n tora o sigi la u yɛrɛ nana n wele ko n ka taa k'an ka wari labɔ ko ka so tɔ laban cɛ ka so tɔ laban ko k'o bila location na ko denmisɛnnin o bɛ bila denmisɛnninw ɲɛ n taar'o la Cerno tile 17 n bɛ sigi la Sikaso n denninw bɛ n bolo n bɛ sigi la maɲumatɔ sigi la cɛ m'a fɔ n ye a finen muso m'a fɔ n ye a jɛli don dɔ la sufɛ n sigilen bɛ u nana n wele ko n ka na n nana min kɛ sisan u ko n ma ko ayiwa ko olu kɔni filɛ ne sinamuso bɛ yen ne bɛ yen an ka mɔgɔ kelen yira min bɛ wari labɔ baara ka kɛ n'a ye kuma fɔra yɔrɔ min na dɔrɔn ne sinamuso ko muso tɛ se ka ko dilan ko ale kɔni ye ne cɛ dɔgɔkɛ k'ale ye ko d'o ma ne ko ne ma jɛ n'a ye parce que muso bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ n ko muso minisiri tɛ yen wa n ko dugu bɛ yen muso président tɛ yen wa n ko ne bolo tiɲɛ ye muso ni denw de ta ye n'anw bɛ se k'a labɔ ne jɛra n'a ye mais n'anw tɛ se k'a labɔ f'an cɛ dɔgɔnin de b'a labɔ n ko vraiment ne tɛ se parce que dɔrɔn ye ne ta tɛ ale ta tɛ denmisɛnninw de ta don ne ka laɲini ye ne denw ka se ka kalanyɔrɔ ɲuman sɔrɔ ka ladonko ɲuman sɔrɔ mais min ye ne ka wari bɔ k'a di n cɛ dɔgɔnin ma ale dun tɛ baara la a tɛ fosi la sigilen bɛ k'a tɛgɛ da sen kan n ko ne tɛ se ka b'o don fo ka taa kɛ ne nana sar'u la ko n bɛ na Bamakɔ u ma kala don u ɲin kɔnɔ k'a wɔgɔbɛ f'an filɛ yɔrɔ min na denmisɛnninw bɛ cogo jumɛn sisan i denw denmisɛnnin ninnu kɔni bɛ ne bolo ni ye min d'u ma o b'o de dun Ala yɛrɛ y'a kɛ Ala ye denmisɛnnin ninnu kɛ denmisɛnnin maralenw ye ne bolo u tɛ n tɔɔrɔ mais n yɛrɛ b'a ye u bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ parce que ka fa to balo la Cerno cɛ n y'a se k'a ka denbaya ye o denw tuma dɔ la fɛnw nege b'u minɛ u t'a sɔrɔ parce que n bɛ yɔrɔ min na n bɛ frigo de bɛ n bolo frigo de b'i bolo i b'i frigo de bɛ n bolo n bɛ glace siri k'a k'a kɔnɔ n b'a feere n ye 100 feere n b'a don sumala lafiri la ni n denw b'a dun ni feere ma kɛ don min na fana sigiɲɔgɔnw mana min di yan ni n ka denmisɛnninw b'o de dun kalo mana sa tɔ mana se école sara i t'a di b'a kɛ cogo n t'a dɔn n b'a kɛ cogo to n bɛ da n tɛ sunɔgɔ ne ye sunɔgɔ fura ta fo dɔgɔtɔrɔ ko n kana sunɔgɔ fura ta tuguni ko sunɔgɔ k'a bɛ ko yɛrɛ bila n na n tɛ sunɔgɔ Cerno ne bɛ na kuma in fɛ yen bi yɔrɔ min na nin ye ne su 3 ye ne ɲɛ ma tugun hali ne bɛ so min kɔnɔ a so sara ni kalo sara n b'a kɛ cogo min na a tɛ n bolo ne ka courant bɛ tigɛ a tɛ n bolo Ala yɛrɛ de y'a nɔgɔyabaga ye ne kɔni nana n jigi sɛbɛ la k'an jigi kɛ Ala ye k'an jigi k'i ye Cerno i ka ne dɛmɛ mun bɛ se ka ne ni n denw bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na d'accord hakili la maliyɛnw fana ɲɛ b'i la nin waati in na donc an bɛɛ ka jɛ an k'an jigi sɛmɛ Ala la parce que en réalité jamana in kɔnɔ nin kofasugu ka ca i ye nin mun fɔ nin ye koba ye nin ne yɛrɛ kamana gana kosɛbɛ parce que ne t'a dɔn k'a fɔ e bɛ se ka den sɔrɔ cɛ ye cogo di cɛ somɔgɔw cɛ fatulen cɛ somɔgɔw bɛ se ka e ta cogo di k'e kɛ i b'a fɔ ko e ye fɛn lankolon de Cerno o ye n ko ye parce que ale ni n cɛ tun bɛ da dilan min kan
nga armor nga glan ya bemine dono na ngwele la telephone na ko nga mina be bora ko ga bla dukene na samia ba tan fula filila kanga lini nga armor ta ka dinche dogoni ma ana muso ka dawka umma ko be se mina mu ma yota umma ko te se mu ma ji ya be chinye fan flero mina mu nyininga nyadi masara mani ma me mungula ma fosi kula parce que ko droit be beneni ndewnde ma antoro la che fa sara basara donc a balmakew de be balmakew ni balamso de be sisa mais yan cheka say gafe mun sebe ab docteur mbulo docteur biya docteur be balula docteur ko mani mago jora gafe na suye njanga wele clé njanga wele abe gafe ndia docteur nyere ko chama kenya e de me chama kenyi nin kamana gana le ko lisara la me docteur ni wele na ba bula ba chi aba se ko ke aba se ko ke donc tribunal fana no lu ko fika tan acte de décès ko fana ka se ki deme olu fana ko te ko funga tani acte donc ne tara acte de décès no fe o ka se ka légaliser ka dimo teson a te soro u b'a fɔ ko min bɛ n bolo ko bɛ se k'a bɛɛ ɲɛnabɔ i ma se musow ka ONG minnu bɛ i ma se olu dɔw fa n t'o yɔrɔ dɔn Thierno i tɛ foyi dɔn olu ne tɛ fosi dɔn olu la ne tɛ fosi dɔn olu la ne kɔni sigilen don ka n tɛgɛ da n sen kan tiɲɛ yɛrɛ la vraiment a gɛlɛyara d'accord moi je pense que nin ko fasugu maliyɛnw a yɛrɛ bɔra ka Mariam kɔrɔfɔ kan mɛn a ye mun fɔ a yɛrɛ bɔra kan mɛn anw kɔni anw b'a se a seyɔrɔ la ala ka maa ɲuman olu ɲɛ b'an na olu de bɛ se ka an dɛmɛ a ko la Mariam an ye tɔgɔ in yɛlɛma ka sababu kɛ denw ye a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ tɛ Mariam ye tɔgɔ in yɛlɛmana Mariam ka sababu kɛ don nataw la parce que bi ka di sini man di a k'a kɔ don aw la fana a sababu sɔrɔla o kelen na laɲini de ye ka se ka na ni dɛmɛ ye laɲini de ye ka se ka na sɔn hakili ɲuman na a bɛ mun kɛ comment est-ce que jamana mun ko ko o jamana ye sariya jamana ye anw ka jamana ɲɔgɔnna sariya jamana Mariam ko ko nin kɛra la faamaw ni ma fili u ɲɛbana nin waati in na se bi maa minnu ye u ɲɛbana nin waati in na wa caman bi ban cɛ caman bi sa u musow bi nin gɛlɛya de sɔrɔ furuso kɔnɔ dɛ Mariam ni y'a ye Mariam de sɔrɔla ka na a ta fɔ nin cogoya in na téléphone an bɛna bila an bɛ téléphone bila bi ta la maa 5 an bɛ maa 5 ta olu ka se k'u hakililata fɔ Mariam ye yani an ka Mariam ka téléphone numéro bila ka ɲɛfɔ aw ye a ka téléphone numéro bɛna di aw ma a bɛ se k'a sɔn hakili ɲuman jumɛn na kelen a bɛ se ka dɛmɛ jumɛn ɲɛsin Mariam ma fi la a bɛ se ka avocat ɲuman jumɛn ta ka d'a ma a ka se k'a ka hakɛ sɔrɔ a bɛ se ka ni ONG ba jumɛn ɲɛ yira ONG minnu bɛ yen k'u bɛ musow ɲɛji cɛ Mariam ni musow kasira yɔrɔ min na a ma ɲi dɛ an balakaw don anw musow ye anw de baw ye olu de bɛ an kɔrɔbaya k'an sugunɛw cɛ n'an ye kolankolon mun kɛ k'an bilasira Mariam kelen filɛ kana yɛrɛ sɔrɔ nin destin na bi Mariam kana kasi ni ala na kira sɔnna a ma an dalen b'a la k'a fɔ fura bi sɔrɔ a la jamanadenw ɲɛ b'an na nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛɛ k'an jigi sɛmɛ ala a n'a kira la musow an balakaw de aw ye den minnu b'i bolo den 3 ala de b'a dɔn den ninnu bɛna kɛ mun ye sini u bɛ se ka jamana in mara ni ala n'a kira sɔnna a ma den ninnu ala de b'a dɔn u bɛ se ka jɔyɔrɔ mun fa Mali kɔnɔ a bɛ se ka kɛ e den dɔ la kelen bɛna kɛ premier ministre ye dɔ bɛna kɛ ministre dɔ bɛna kɛ ambassadeur ye téléphone bilalen don maliyɛnw a bɛ se ka weleli kɛ an ka nɛgɛjuru la téléphone bilalen don numéro a bi an ka page sanfɛla la donc a bɛ se ka weleli kɛ k'aw hakililata di maa 5 an b'o ta a ka se k'aw hakililata di Mariam ma a bɛ se ka mun kɛ nin ko in na allo salamu alaikum allo allo salamu alaikum d'accord ale ka téléphone tigɛ donc maa 5 an b'o ta n'an ye maa 5 ta an bɛ sɔrɔ ka a kun cɛ ka Mariam ka numéro bila aw ye maa minnu bɛ se ka dɛmɛ lase an balaka ma a bɛ yɔrɔ min na ko sisan a ka laɲini tɛ nin da vraiment ale furula ka na cɛ in ma n'a tun b'a dɔn ko nin ko fasugu a bɛna kɛ n dalen b'a la k'a fɔ yɛlɛma caman tun bɛ don ko la yanni cɛ ka fatu salamu alaikum allo salamu alaikum somɔgɔw bɛ di Thierno basi kɔni t'aw la basi foyi t'an na alhamdulilayi i yɛrɛ dun basi foyi t'an na au fait ne tɔgɔ duman jamu i bɛ ka wele ka bɔ min concernant a bɛ fɛn directive min na sisan Mariam d'accord ok an tulo b'i la i ka hakililata fɔ ok au fait ne ka hakilina ye nin ye i b'a dɔn n'i tora k'i sigi ka nin injustice ninnu na Mali la a bɛ ji ci mɔgɔ ɲɛ la vraiment au
Au fait, ne be sokono tantôt en écoutant l'histoire de la dame là, ça m'a donné la chair de poule. Oui, vraiment. Sisan Balimake, sisan i ka téléphone fila b'i kɛrɛfɛ n tulo bɛ dɔ in mankan la i bɛ dɔ in tori ka bɔ walasa voilà. N bɛna dɔ in bɔ a la sa. D'accord. N ye dɔ in bɔ a la. Ok, voilà n tulo b'i la. Au fait, ne bɛ ouverture média suivre il y a très longtemps, i m'a faamuya. D'accord. Conseil min bɛ ka fɔ ne ɲɛna a y'a fɔ muso ɲɛna k'a k'i muɲu k'a ka sabali. D'accord. Sabali tɛ tɛmɛ Ala ta kan. Wallahi ne yɛrɛ ka kuma sisan ne ye cɛ de ye ne tɛ kasi dɛ cɛ ne kasi man di dɛ mais Mali n'an ma ɲɔgɔn tɔɲɔ dabila maliyɛn na Seydou Badian ka vidéo ɲumanna quoi dans le temps de Modibo les Maliens avaient honte wallahi ça c'est vrai et Moussa Traoré ka temps nana on avait peur de voler an bɛ siran ka mɔgɔw tɔɲɔ mais imagine musow de bɛ ka tɔɲɔ dans la RP wallahi muso mun m'a min a m'a bon ka taa u ka so furuko dɔrɔn na maliyɛnw bɛ ka musow bɛ ka tɔɲɔ wagati bɛɛ jamana jumɛn bɛ yen ko musow bɛ tɔɔrɔ ko jamanadenw bɛ lafiya wallahi ça c'est vrai fɛn bɛɛ tɛ jamanadenw fɛn bɛɛ tɛ jamanakuntigiw nɔ ye fɛn bɛɛ tɛ minnu b'a ɲɛma fɛn bɛɛ t'olu nɔ ye mais n'an yɛrɛ ma ɲinɛ ɲɔgɔn na Ala tɛ hinɛ an na wallahi o ye tiɲɛ ye wallahi o ye tiɲɛ ni muso ye d'accord donc kɔrɔfɔ dɔ b'i yɛrɛ bolo ka ɲɛfɔ a ye ne ba Mariam tɛmɛna ye ne ko jumɛn tɛmɛna ye n tulo b'i la au fait ce que moi j'ai à dire conseil jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Mariam ma conseil min bɛ ne bolo a ka muso kunda les ONG internationales minnu ɲɛsinnen don musow ka hakɛ droit de femme ma a k'i ɲɛsin u ma a ka taa yen nɔ d'accord merci beaucoup vraiment aw yɛrɛ ka dɛmɛ fɛnɛ na merci Ala barika la a bɛ sɔn ka dɛmɛ wallahi inchallah vraiment merci beaucoup gɛlɛ fɛnɛ hali n'a bɛ numéro ko ninnu fɔ a bɛ numéro bila d'une manière que bɛɛ kana se ka numéro sɔrɔ quoi n'a bɛ se ka dɛmɛ ou soit aw bɛ kɛ contacté entre les gens et la dame là inchallah an bɛn'o bɛɛ jateminɛ a ko la voilà ni mɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ min kɛ n'o tɛ maliyɛn bɛ sɛgɛn dɛ wallahi an ma foyi y'a la fɔlɔ merci beaucoup an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn a ka baara la Ala k'aw bɛɛ média mɛn an kɔrɔ ami merci donc an ɲɛ b'a la ale ka numéro Mali numéro don a y'an wele ka bɔ Mali kɔnɔ d'accord donc Mariam i yɛrɛ bɔra ka nin mɛn donc i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ ale ka kɔrɔfɔli yanni maa wɛrɛ k'an wele a ye min fɔ ko n y'a ka kuma mɛn ko mais ne tun t'o yɔrɔw dɔn d'accord ne n'a ɲini k'a ye ni Ala sɔnna problème t'a la oui salam alaikum salam alaikum somɔgɔw bɛ di abarkala ouverture média do ala i ka téléphone dɔ in bɔ i kɛrɛfɛla la téléphone dɔ in mankan bɛ voilà ok n bɛna bɔ kɛrɛfɛ voilà et puis ale i k'i da mabɔ dɔɔni téléphone na ok i tulo bɛ na kosɛbɛ yan voilà n tulo b'i la tɔgɔ duman jamu i bɛ ka wele ka bɔ min ne ye Mamadu Jakite ka bɔ Faransi Mamadu Jakite ka bɔ Faransi donc conseil jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an ba ma minute fila kɔnɔ conseil min bɛ bolo ka d'a ma ne bɛ dugawu kɛ comme an bɛ sunkalo la sunkalo dugawu tɛ bin quoi vraiment a tɛ bin parce que nin cas ka ca Mali la quoi i y'a ye fɛn caman bɛ Mali la gɛlɛya caman b'an kan nin cas bɛɛ nin fana sen b'a la quoi wallahi ça c'est vrai parce que fɔlɔfɔlɔ la nin tun tɛ yen quoi o ye tiɲɛ i ye mun fɔ ko ONG bɛ musow ka u bɛ musow dɛmɛ ka droit nɔfɛ a bɛ se ka n'a ɲɛsinnen o ma sisan kɔfɛ numéro wɛrɛ bɛ di mɔgɔ min bɛ se ka dɛmɛ kɛ ka bɔ kɔfɛ tout ça a bɛ kɛ cogo min na a b'o bɛɛ fɔ média kan quoi problème foyi t'a la voilà ne bɛ dugawu kɛ dɔrɔn Ala ka ko bɛɛ nɔgɔya quoi sinon hinɛ sisan hinɛ de dɔgɔyara diɲɛ kɔnɔ quoi hinɛ dɔgɔyara dɛ Mali parce que an ka diɲɛ Mali ye silamɛ jamana de mais hinɛ dɔgɔyara sisan quoi d'accord merci beaucoup an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ok merci ka tile yɛrɛ cɛ merci d'accord vraiment i y'ale fana ka ladilikan mɛn donc a ye mun fɔ a tɛ tɛmɛ nin kan tɔ tora maa saba an b'o ka appel ta donc mɔgɔw bɛ ka mun fɔ hali bi ONG baw ɲɛ b'an na bi ONG belebeleba minnu bɛ musow dɛmɛ u ka hakɛ la vraiment u ɲɛ b'i la donc an hakili la u fana bɛna dɛmɛ lase i ma ni an ye numéro bila inchallah salamu alaikum allo somɔgɔw bɛ di nba ale ka téléphone dɔ in mabɔ i la dɔɔni pour que an ka kumakan mɛn ka ɲɛ parce que an tulo bɛ kumakan fila la voilà ouverture média do tɔgɔ duman jamu duman i bɛ k'an wele ka bɔ min allo
d'accord ale ka téléphone tigɛ donc maa saba naani ale o ta an bɛ sɔrɔ ka conclusion kɛ donc Mariam vraiment nin ko in nin gɛlɛyara mais hakili la maliyɛnw ɲɛ b'an na hinɛ bɛ Mali kɔnɔ wa hinɛ ma ban fana donc fura bɛ sɔrɔ a la inshallah i ka hakɛ mun ye o ka d'i ma nin ko la allo salamu alaikum allo oui n balimakɛ ale ka téléphone dɔ in mabɔ i la an tulo bɛ kumakan fila de la dɔ in mabɔ i la dɔɔni voilà allo salamu alaikum waalaikum salam somɔgɔw bɛ di alhamdulillah alhamdulillah nba tɔgɔ duman jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ne ye Mamadou Jake Laginɛ Konakiri Laginɛ ka bɔ Konakiri i bisimila donc minute fila b'i bolo i bɛ se ka conseil jumɛn di an ba ma n'o ye Mariam ye bon conseil bɛ ne bolo parce que n tɛ bamanankan ka faamu bɛɛ bɛ quoi ne bɛ tɛ faamu bɛɛ tun d'accord bon ne bɛ sabari de di Mariam ti sabari a tulo b'i la adamaden ko caman bɛ ci adamaden ye mais ma i k'i da n'a la ni laban lɔn quoi o ye tiɲɛ ye walahi adamaden cɛlasi dɛgɛ ko caman b'ale kan n'i y'a ye ko muso naani de donc i ye mun san i ye fura caman b'ale mun wallahi donc vraiment Mariam kɔni sabari de kan fo tɛ se ka fɔ a ɲɛna bi sabari kɔfɛ ça c'est après fana n'a ye pansi waati caman a ye dɔw ka tiɲɛ ye quoi o ye tiɲɛ ye donc yɔrɔ min kɔni ne bolo ka conseil min d'a ma comme en direct donc vraiment ka lawuli comme mɔgɔ caman bɛ min na donc ka lawuli a la conseil ma a ye bien a ye sabari donc nafa foyi t'a la sabari kɔ inshallah donc i bɛ se ka ni a la numéro bɛ se ka bila orange donc i bɛ se ka numéro caman subahana an seko dama inshallah y a pas de problème merci beaucoup an b'i fo k'i waleɲuman dɔn fo Laginɛ merci an bɛ Laginɛka bɛɛ foli waati in na Laginɛkaw yɛrɛ u bɛ tile k'an wele k'u bɛ n ka émission lajɛ Laginɛkaw yɛrɛ maliyɛnw tɛ minnu wolola Laginɛ ka kɔrɔbaya u bɛ ouverture média remercier tout le temps k'u b'an ka bamanankan faamuya o de la u b'an ka kunnafoniw lamɛn donc maa fila ni an y'o ta an bɛ sɔrɔ ka a ɲɔngiri donc Mariam i bɔra ka mɔgɔ mɛn dɛ donc o b'a yira hali bi dususuma bɛ ka na dusuma bɛ ka na dɛ i ka n'i jigi tigɛ Ala la voilà oui salamu alaikum Kerno salamu alaikum waalaikum salam somɔgɔw bɛ di kon basi tɛ ça va basi foyi tɛ n na an bɛ yan nɔ alhamdulilayi tɔgɔ duman jamu duman Adama Jawara ka bɔ Faransi Adama i Jara Jawara i Jawara ma d'accord donc minute fila b'i yɛrɛ bolo i ka conseil mun b'i bolo ka ɲɛsin an balaka ma n'o ye Mariam ye Kerno nin ye sinikini ko yɛrɛ wallahi Jawara o kɛ cogo di et puis n bɛ min fɔ ne yɛrɛ ye maliyɛn de a ma se n ka fɔ n ye maliyɛn mais maliyɛn n'a ma sabali bila Ala tɛ hinɛ na ko filɛ nin dɛ mais comment ça an b'a fɔ k'an ye silamɛ jamana ye a bɛ c'est-à-dire an bɛ ka baara kɛ ni kɔfɛmɔgɔw de ye quoi minnu taara quoi cɛ nin tɛ pas yɛrɛ an ka hakili to ɲɔgɔn na an ka sigi ko dala kuma tɛ quoi dusukun de ko don quoi wallahi mais maintenant bon kuma jumɛn bolo ka ɲɛsin Mariam yɛrɛ ma i bɛ se ka mun fɔ a ye ne bɛ min fɔ Mariam ma Ala ko ni mɔgɔ min sabalila a bɛ fara sabalibagaw kan o ye tiɲɛ ye mais n'i y'a mɛn mɔgɔ ma sabali ko dɔ de bɛ yen nɔ ou bien o ye tiɲɛ ye dɛ wallahi donc an b'a dɛmɛ ni duwawu ye a fana ka duwawu k'an ye ni Ala sɔnna a ma gɛlɛya bɛ yen dɛ mais don dɔ la nɔgɔya bɛ na ni Ala sɔnna a ma inshallah Ala k'o kɛ voilà n'a sɔrɔ an bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ numéro wɛrɛ la en privé c'est mieux quoi n'an tilala an bɛna ka numéro bila inshallah ni Ala sɔnna a ma inshallah merci beaucoup i Jawara d'accord donc an bɛ Jawara yɛrɛ fo ka wale faransi ka bɛn an b'u bɛɛ fo a tɔ tora maa kelen ye maa o maa bɛ faransi nin waati in na an bɛ dugawu k'u ye hali bi u taara tunga mun na Ala ka nɔgɔya u ye u taara wari ɲini mun na Ala ka nɔgɔya u ye Ala k'u kisi tunga ɲani jugu ma salamu alaikum waalaikum salam somɔgɔw bɛ di nba tɔgɔ duman jamu duman i bɛ k'an wele ka bɔ min ne ka n tɔgɔ fɔ ne sigilen bɛ Nigéria e sigilen bɛ Nigéria d'accord donc ne fa donc kɔrɔfɔ b'i bolo i bɛ se ka ladilikan jumɛn fɔ an ba ye ne tɛ ka émission suivre ne kɔni ne ta ye n bɛ se ka dɛmɛ min k'a ye ni sera ka numéro sɔrɔ ne kɔni n bɛ se ka 5000 bila inshallah ta bila ka taa da o compte la vraiment Ala k'a bila mijani na
merci beaucoup bari ne yɔrɔ min na i b'a dɔn an bɛ Nigéria an bɛ confinement na 3 heures yɔrɔ bɛ se ka tugu banque bɛ datugu fɛn bɛ datugu o ye tiɲɛ mais sini ne kɔni y'o ladu ta u ka numéro min d'aw ma n'o ye numéro na a bɛ WhatsApp kan inchallah a b'aw jija a bɛ Orange Money numéro ci ma sini kɔni tɛ taa 5000 k'a sa sɔgɔma ka taa se midi ma o y'a sɔrɔ a y'a sɔrɔ problème t'a la an bɛna tila k'a yɛrɛ ka numéro bila sisan an bɛna numéro bila sisan n'Ala ka jɛ inchallah merci beaucoup vraiment inchallah ok ka tila ala k'i sara ami ami donc an bɛ téléphone fa ya maa kelen o dafara an ye maa duuru ta donc Mariam mun b'i bolo ka fɔ maa mun ye weleli kɛ i bɛ se ka mun fɔ nin na parce que i b'a dɔn vraiment ne ye mun fɔ de don musow tɔɲɔni ma ɲi jamana kɔnɔ an bi hɛrɛ o hɛrɛ la bi anw yɛrɛ bi maɲumantɔ o maɲumantɔ ko la bi anw bi taa ɲɛ o taa ɲɛ na bi musow barika don dɛ ni muso ka barika t'i kɔ i ti bɔ nɔgɔ la fo ka diɲɛ wuli donc an ka musow kasitɔ ye an ka musow ɲanitɔ ye an ka musow ye u bi ka kasi a maɲi jamana ma a maɲi anw yɛrɛ ma i ye woloba de anw tɛ se k'i to tan nin jogo in na maliyɛnw fana ɲɛ b'i la diɲɛ kɔnɔ ani diɲɛ fan bɛɛ kɔnɔ mɔgɔw ɲɛ b'i la i bɔra ka mɔgɔw weleli mɛ mun b'i bolo ka ɲɛfɔ nin weleli ninnu na mun de b'i bolo ok min bɛ ne bolo ka ɲɛfɔ Thierno n y'u ka kuma fɔtaw mɛn an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ala min y'a sababu di e ma bi ali bi ni an ka hɛrɛ bɛ fɛn o fɛn la ala k'a latigɛ mun bɛ tunga fɛ ala ka garisɛgɛ sanuman d'u ni silamɛden bɛɛ lajɛlen ma ala ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛn ye ala kana mɔgɔ si bɔ i taw kɔrɔ k'u kɛ yatimɛ denmisɛnniya la mais i yɛrɛ kana kasi sa Mariam i yɛrɛ kana kasi jagoya ye ne ka kasi non kana kasi kana to ka kasi i nana plateau in kan yan plateau ye n'i nana i bɛ hɛrɛw sɔrɔ inchallah ala ka maa ɲumanw caman de bɛ anw ka page kan maa ɲumanw minnu bɛ hinɛ jamana in kanu b'u la u tɛ fɛn ka fantanw kasitɔ u tɛ fɛn ka yatimɛw kasitɔ ye inchallah n y'a faamu kana kasi donc i ka kɔrɔfɔ fɔ i ka ɲɛsin jamanadenw ma ne kɔni b'o de sɔrɔ k'a ɲɛfɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye ala ka sababu ɲumanw k'an bɛɛ ye mais bibi in na kɔni an filɛ yɔrɔ min na u y'a fɔ cogoya min na a tɛ tɛmɛ o kan hinɛ banna makari banna ko caman kɛra a dɔw yɛrɛ bɛ a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ mais ko caman kɛra a bɛɛ tɛ se ka fɔ a bɛɛ tɛ se ka fɔ parce que furu la f'a ka k'i la i ka muɲu ka sabali o ye tiɲɛ mais duwawu de bɛ ne bolo n b'a kɛ cɛ in ye n furucɛ ye min bɛ ka kɛ n na bi n'a tun bɛ balo la a tɛ kɛ n na parce que a ma deli ka ɲɛji da ɲɛ na depuis n'a furula ɲɔgɔn ma k'a bila a saya la mɔgɔ min sera k'a f'i ye karisa ne bɛ taa mais e bɛ ɲani a b'a somɔgɔw jogo de dɔn n'a t'u dɔn a tɛ se k'a fɔ karisa ne kɔni bɛ taa mais e de bɛ na ɲani n ka fɛn bɛɛ kumaniyana ma ali cɛ mana sa ali n'a kɛra complet kelen a b'a bila a denw ye u k'a kɛ ɲɛjɛyɔrɔ ye sini o ma kɛ ne ye a ma kɛ ne ye u ye tile 3 de kɛ u bɛ cɛ in ka tiɲɛ tilala u ma kala di ne denw ma la k'a bila u ɲɛ cɛ ka mobili a bɛɛ tiɲɛna sɔrɔ bɛɛ tiɲɛna fɛn bɛɛ tiɲɛna a ka mobili fana ali mobili u ye mobili min na a ye mobili carte grise dilan dencɛnin de tɔgɔ la i yɛrɛ dencɛ tɔgɔ la dencɛ tɔgɔ la ko n'a fatura ko ka d'a ma o ni a ka du papier ko k'a di dencɛ in ma donc du papier minɛn'i la du papier ma minɛna ala y'a yɛrɛ sɔn garisɛgɛ sanu na parce que a taara papier in bila banque la ko n'a dencɛ ye san 20 sɔrɔ k'u ka papier in bɔ k'a d'a dencɛ ma mais mobili carte grise u y'a minɛna ka mobili sanbaga ɲini mobili sanbaga ma sɔrɔ depuis saya kɛra fo bi mɔgɔ si ma se ka mobili san mobili bɛɛ tiɲɛna pinɛ 4 bɛɛ cira ka bɔ a kɔrɔ k'a moteur bɛɛ jeni d'accord merci vraiment an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ téléphone numéro bila ala ka maa ɲuman minnu bɛ yen n'u bɛ se ka don i jigi kɔrɔ vraiment u ka na u k'i dɛmɛ an mago bɛ jɔ dɛmɛ na sugu bɛɛ la a kɛra duwawu ye o a kɛra wari ye o a kɛra ka avocat ɲini ka d'i ma o parce que fɛn mun tɛmɛnen n'o ye Rukiya ta la ala ka maa ɲuman dɔw ko k'an ka avocat ɲini k'u b'a ta n'a ye an bɛ ka avocat yɛrɛ bila sen kan déjà ONG baw ye a ko ta a mɛn a ko bɛ sira ɲuman ba kan hali bi an bɛ mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn o ko in na donc i ka numéro ye jumɛn ye i bɛ se ka sɔrɔ mun na ne ka numéro ye 70 02 54 48 sigi numéro in ka dun numéro est 70 02 54 48 oui ne ka numéro ye merci beaucoup numéro in maliyɛnw a bɛ numéro in bila sabula
Mariam yɛrɛ denmisɛnnin tɛ parce que dɔ bɔra k'a fɔ appel la ko n'a sɔrɔ a tun bɛ se ka passer ni an yɛrɛ ye anw ka kow ka ca an n'aw nana an ka numéro di baaraw ka ca anw bolo an tɛna se ka an sigi n'an bɛ se ka o ko bɛɛ jateminɛ a yɛrɛ tɛ denmisɛnnin ye maakɔrɔba don ko bɛ kɛ cogo min na a yɛrɛ bɛ se ka o ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye kuma bɛɛ kɔni a fɔra nin na ONG minnu bɛ yen n bɛ segin kɔrɔ fɔ kan olu minnu bila bɛ musow ka ko ɲɛnabɔli la an b'u interpeller hali bi ministère de la famille ministère mun bɛ k'a bilalen don denmisɛnninw musow du kɔnɔna ministres olu minnu bɛ yen ko ka se ka lafiya di musow ma an b'u interpeller an bɛ ministère de la justice Maliki Kulibali a n'a ka maaw k'u interpeller tugun a bɛɛ bɔra ka nin mɛn musow an baw don n'i k'i ka kɛ fɛn ye diɲɛ kɔnɔ muso i bɛ ale de baraji ɲini i bɛ muso de barika ɲini walasa i ka se ka san sɔrɔ o musow bɛ kasi diɲɛ dugu o dugu kɔnɔ o dugu bɔ ma nɔgɔ ka taa ɲɛ maliyɛnw nin kuma in ye tiɲɛ de ye an ka ouverture media plateau a dabɔlen don jamanadenw de kama wa dekun bɛ maliyɛn muso o muso la a bɛ maa o maa la ko dekun b'i la i dɛsɛlen don k'i ka dekun fɔ n'i m'a fɔ i bɛ sa na ouverture media plateau kan yan an b'a bara ci a bɛ kɛ jamanadenw ɲɛna n'i garisigɛ kɛra mun ye dɛmɛ la i b'o sɔrɔ n'i ka hakɛ yɛrɛ sɔrɔla ka d'i ma i b'o sɔrɔ maa caman bɔra plateau in kan alhamdulilayi u caman ye ɲɛ sɔrɔ u ka ko la Soumaïla maliyɛnw Soumaïla mun n'ale bɔra yan n'a ɲɛ fila kun ji mɛ a ɲɛ fila a juma ɲɛ kan alhamdulilahi Soumaïla ka ko bɛ sira ɲuman kan dɛ maliyɛnw ka sababu kɛ aw ye fura mun n'an kan ka ɲini fura mun n'a kun bɛ taa miliyɔn 1 ani dɔɔnin na an y'a fɔ ouverture media kelen plateau in sanfɛ yan fura in ala ka maa ɲumanw y'an wele ka bɔ Faransi Amérique Tunisie Japon Chine Espagne u ko k'u ye fura in ɲini ka dɛsɛ k'a fɔra ko fura in de feere pharmacie la nka ala ka maa ɲuman dɔ ye fura in sɔrɔ ka na Soumaïla ɲɛ kelen opéré la maliyɛnw a kɛra restitut ala ni aw barika la ala ni aw ka timinanja la ɲɛ kelen de opération kan ka kɛ a ye duwawu k'a ye tuguni o opération mun kan ka kɛ a bɛnna ni coronavirus don dɔ la ye donc fura filanan fana tun kan ka sa ala ka maa ɲuman in fɛ a y'o wulikajɔ sabati o bɛnna ni frontières datugulen ɔ ni frontières dayɛlɛla o Soumaïla kelen ɲɛ kelen fana bɛna opérer an bɛ docteur Balo fo olu minnu bɛ IOTA la k'u fo k'u wale ɲuman dɔn maa o maa ɲɛ b'an na ouverture media kan Mariam kɔni a ka numéro bilalen filɛ aw ye maa minnu bɛ se ka dɛmɛ nasugu s'a ma dɔrɔmɛ 1 man dɔgɔ ba 1 man ca avocat ɲumanw sariya baarakɛlaw an bɛ aw wele Cɔrɔnɔ Njayi don ouverture media sanfɛ an bɛ dugawu kɛ jamana in hali bi ala ka jamana in suma ala ka jamana in taa ɲɛ inshallah kunnafoni tɔ an bɛna a sabati tile journée kɔnɔ ouverture media sanfɛ a y'aw tɛnkule to an ka page sanfɛ merci à tous et à tous et que Dieu bénisse le Mali a k'an bɛɛ kɔnɔ kɔfɛ Mariam ala ka garisɛgɛ ɲuman di ma ko la ala ka kow ɲɛ ani jigi tigɛ mɔgɔw bɔra ka ladilikan minnu fɔ c'est très important a bɛ se ka kɛ bi ka gɛlɛ i bolo nka sini bɛ ɲɛ sini bɛ ɲɛ i denw bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ den 3 o ye chance de ye ala k'a ɲɛ hali bi merci.